بالله من الشيطان الرجيم الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة su barikama min b'a kɔnɔ n'o ye lailatul isra'i ye n'o bɛ barika kosɔn su in ye bonya ni kɔrɔta sɔrɔ cɛba min kosɔn n'o ala kira muhamadu sallallahu alaihi wasallam an b'a ɲini ala fɛ ala ka san hɛrɛ da an aw ma ala k'a n'aw sɔn ala k'a n'aw wasa ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a n'aw sutura ala k'a n'aw kisi ala ka labanko ɲuman da an n'aw ma sisan sanayɛlɛ o su o bɛ nin kalo de kɔnɔ kalo tile 27 su o de kɛra ala kira ka sanayɛlɛli ye nin kalo in tile 27 su o de ye isirawu ye o tuma ni isirawu bɛ yen karamɔgɔw o bɛ waajuli kɛ ka fɛn fɔ maaw ye a su la ka diinɛ bonya yira maaw la cogo kelen don an fɛnɛ b'a fɛ ni ala sɔnna a ma a su ka waajuli kɛ k'a ɲɛfɔ musa a kun b'an kɔnɔ an ma fɛn fɔ an ka mɔgɔw ye fɔlɔ nka an b'a cogo dɔn a b'an kɔnɔ n'a sera ka ɲa an ka arajo islamique sɔrɔ a ka a su ɲɛnamaya maaw k'a lamɛn u ka so kɔnɔ an bolo n'a sera ka ɲa o dun se ka ɲa fiyewu fo frais dépense de b'a la o dépense ye jumɛn ye arajo matériel dɔw bɛ yen o tɛ anw bolo o bɛ taa ɲini de yɔrɔ wɛrɛ la ka taa bila i bɛ waajuli kɛ i b'a ta yen o tuma transmission bɛ k'o fɛ o dun o ye frais ye bon technicien minnu bɛ taa o ye frais ye o tɛmɛnen kɔ arajo bɛ siɲɛna min k'a don o courant sara o ye frais ye anw bɛ se k'an ka waajuli kɛ nka sa n'a y'an diya maa minnu bɛna da la don nka sa bɛɛ k'a lamɛn o bɛ se ka sɔrɔ ni silamɛ ɲuman minnu sɔrɔla n'u y'an dɛmɛ an ka se ka wari sɔrɔ k'a di an ka programme tigiw ma arajo ko la ka technicienw ɲini matériel minnu bɛ taa louer k'olu wariw sɔrɔ k'u di ka courant sara sɔrɔ ka di o tuma an bɛɛ bɛ ka ala dɛmɛ anw ta ye fɔli ye aw minnu minnu volontaire minnu bɛ sɔrɔ k'an boloma dɛmɛ n'o wari ye o tigilamaw olu ta ye baraji ye fɔbaga ni o baara kɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ka kan o baraji la nin kɔni ye kuma ye k'a lase maaw ma maa minnu n'u ni y'u ta ye ni an'u bolo nafolo a bɛɛ ye ala ta ye n'u bɛ se k'an dɛmɛ an ka se ka arajo sɔrɔ ka a su k'a pase a tɛ ɲa fo wari de kɔ wari de bɛ di kuran sara technicien minnu bɛ taa olu sara minɛn minnu bɛ ɲini olu sara anw ta ye fɔli ye wari t'anw bolo k'a di waritigiw de bɛ se ka dɛmɛni kɛ parce que diinɛ tɛ se ka baara fo waritigiw nin don ala sago sago an bɛna appel lancer ni maa minnu sera k'an dɛmɛ sani jumadon cɛ parce que n'a bɛ kɛ jumadon k'a sɔrɔ an ye min sɔrɔ an y'o sɔrɔ an bɛn'o dana tigɛ arajotigiw ye an b'u ɲininka n'u ye min fɔ n'a sɔrɔ an ka sɔrɔta b'a bolo bɔ an n'a bɔ a d'u ma hali n'a ma bɔ an n'a di o don ala sago aw sago silamɛ bɛɛ lajɛlen sago b'a la allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim o don ni nin banna sa foliw kɔfɛ komi an tun bɛ haliwa la an tilara an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ aw ye ala ma n'aw wasara ala ma n'aw sɔnna n'o banna an b'an ka walada yɔrɔ min kan an b'o an bɛna kuma ta ye o ye diinɛ yɛrɛ ye diinɛ ye jumɛn ye an y'a fɔ aw ye silamɛya ani limaniya ani lihisanu min saba faralen ɲɔgɔn kan ninnu de ye diinɛ ye o tɛmɛnen kɔ inna isbal iman yatanawalu ma fuhima bihi al-islam fi hadha al-hadith limaniya tɔgɔ n'i y'a lajɛ silamɛya faamuyara ni fɛn min ye limaniya tɔgɔ bɛ da o kan an ye an bɛna hadisa min f'i ye an ye hadisa min f'i ye ka tɛmɛ o la wasairi taati ani alabato tɔmɔ bɛɛ lajɛlen na likawniha bari ale kɛli kosɔn samarati tasdiqi tiɲɛtigiya yiriden don tiɲɛtigiya yiriden albatini min ye sokɔnɔna ye alladhi huwa aslu liman min ye limaniya yɛrɛ lase limaniya se kɛ sabati fiyewu f'a k'a sɔrɔ adamaden dusukun ɲɛsinnen bɛ ala ma dusukun limaniyalen bɛ ala ye I bɛ bato min kan k'a kɛ, i dusukun limaniyalenba ye, dusukun dalen b'a la. Wa muqawiyatun wa mutammimatun wa hafizatun lahu. Ninnu filɛ, ninnu de ye silamɛya, limaniya fanga, nin de bɛ fanga d'a ma. Seliw, sun, jagaw, hijiw, olu de bɛ fanga di limaniya ma, o de b'a dafa, o de b'a tanga. ولهذا من كسر فسره النبي صلى الله عليه وسلم في حديث وفد عبد القيس بالشهادتين. Kira ɲininka, kira ye faranfasiya di limaniya kan. Jamakulu dɔ nana, u b'a ko Abdul Qais ka jamakulu, o nana Ala kira sɛgɛrɛ. Kira ye fasani min d'u ma diinɛ yɛrɛ kan, a ko diinɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah, ani ka seli, ani ka jaga bɔ, ani ka sunkalo sun, ani ka faridaseli 5 di, wa ada el khumsi. O tɛmɛnen kɔ, ani ka khumsu di min al maghnam, ni ganima sɔrɔla, ni silamɛw ye kɛlɛ kɛ ganima sɔrɔ, khumsu min bɛ bɔ ka di, ani k'o di. Ala kira ye nin de a fasa ni nin de ye. A ko limaniya yɛrɛ y'o de ye. Seereya kumakan 2, seli, jaga, sunkalo sunni, ani ka khumsu bɔ nafolo la, komi hadisa dɔ bɛ k'o de nati aw ye. Wali kawni al-iman yutlaqu ala al-amal. Limaniya yɛrɛ fana, u b'a bila mun ka baara, ni maa bɛ baara kɛ, u b'a fɔ k'i ye mumini ye. N'an y'a lajɛ sisan, Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko idha ra'aytum ar-rajula ya'taju al-masjida fashhadu lahu bil iman. A ko n'a ye cɛ ye, a kɛlen bɛ ka misiri kɛ a delina yɔrɔ ye, a taa yɔrɔ don, selifana mana se a bɛ taa, lansara mana se a bɛ taa, fitiri mana se a bɛ taa, safo mana se a bɛ taa, fajiri mana se a bɛ taa, sani ka taa se ale ka don laban ma. Parce que don fɛn o fɛn ni adamaden b'a kɛ dugukolo kan, hakɛ de dilen b'i ma, don de dilen b'i ma. N'o don labanna don min, a banna, e ɲin tɛ ka baarakɛbagaw la i ka wagati kɔnɔ sa, i ka kɛnɛ wagati min. Ko n'an ye cɛ min ye, a kɛlen bɛ ka misiri minɛ ka k'a taayɔrɔ ye, Ala kɛra ko an ka seereya ye ko mumini don. Fashhadu lahu bil iman, ko ka seereya ko limaniya b'a la. O tuma mun y'o se a ye misiri la taali min minɛ ni seli in na, o y'a ka muminiya sabati ko kura. O tɛmɛnen kɔ, baaraw, likawniha samaratin lahu, baaraw ye yiridenw de ye limaniya ye. Baaraw, sunkalo sunni, o ye baara ye, o ye limaniya ka yiriden ye. Maa min dalen bɛ Ala la ko ni n sunna, n bɛ sara sɔrɔ, n bɛ baraji sɔrɔ, o tigilamaa yɛrɛ tɛ maa lamɛn. Farida sun, i b'o kɛ. Baraji su minnu bɛ yen n'a fɔra ko Ala kira ye minnu kɛ, i b'olu kɛ. Kalo minnu sunni ka ɲi, i se mana kɛ min ye, i b'olu sɔn, komi arajabow n'a ɲɔgɔn. O ye limaniya ka baara de ye. Limaniya de b'a di adamaden ma. Maa bɛ se ka kɛ silamɛ nafigi tɛ se ka sun, a ka gɛlɛn a ma. Farida sun ka gɛlɛn o ma, o sɔn ka taa se baraji sun ma. O tɛmɛnen kɔ, wa muqawiyatun lahu, i bɛ baara min kan k'a kɛ, o de bɛ dɔ fara limaniya kan. Wa mutammimatun lahu, i bɛ baara min kɛ k'a kɛ, o de bɛ limaniya dafa. La yaqa asilu mu'min al-mutlaq ala man irtakaba kabiratan aw taraka faridatan. K'a fɔ mumini, mumini, a tɛ fɔ maa ma, maa ma n'a ye sɔrɔ i ye jurumuba bɛ yen, i bɛ k'o de kɛ, a tɛ fɔ ma k'i ye mumini ye. Walima mɔgɔ min bɛ yen, farida dɔ min ka kan ka kɛ, n'i y'o ye k'o to yen, i tɛ mumini ye. لأن اسم الشيء مطلقا يقع على الكامل منه. N'a fɔra ko karisa ye nin fɛn sinɛ, ko nin fɛn ye nin fɛn in de ye nin ye, a tɛ fɔ a ma ko nin fɛn in ye nin ye fiyewu, f'a k'a sɔrɔ a dafalen don, f'a bɛɛ ka dafa. O tuma i tɛ kɛ mumini ye fo muminiya baara min bɛ, f'i k'a bɛɛ kɛ k'a dafa. Wala yustamal fi naqis illa biqaidin. A tɛ fɔ fɛn min nagasilen bɛ, a tɛ f'i ma k'i y'o ye fo n'a y'a sɔrɔ ferekenan b'a la. Ferekenan ye jumɛn ye? Sisan i ye mumini ye, i bɛ bato kan k'a kɛ, nka sa bana nan'i sɔrɔ. Ni bana nan'i sɔrɔ, bana in y'i bali sun na, o t'a to n'a tɛ f'i ma k'i tɛ mumini, bari bana de nana, o ye fereke don i ka sun na. O tuma ni walima maa min bɛ yen, i bɛ se k'i jɔ ka farida seli, bana nan'i dɛsɛ, i b'i sigi de ka seli, sa lɛri kɔni tɛ tɛmɛ i kan, i ye mumini ye. O ferekenan min filɛ o ye, o t'i bali a la. Walidhalika, o de kosɔn jaza itlaqu nafiyihi anhu fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Ni maa min ni i ma limaniya baara, n'a ye fɛn kɛ min b'a gɛn ka bɔ i ma, limaniya gɛn ka bɔ i la, o wagati kɔni i tɛ kɛ mumini ye. Bari Ala kira ka kɔrɔfɔ kosɔn sallallahu alaihi wasallam, Ala kira ko, Ala ma kisi ni nɛɛma jidira a ma, a ko la yasruqu sariqu hina yasruqu wa huwa mu'minu. A ko nson a tɛ sonyɛni kɛ, a bɛ sonyɛni kɛ lɛri min na, a ko b'a sɔrɔ mumini tɛ o tuma. Ni parce que ni mumini kun don, muminiya kun na karafe don a la, o lɛri a kan b'o lɛri de ma dɛ. Bon, n'o lɛri tɛ, n'a sɔrɔ i bɛ silamɛya baara tɔ bɛɛ kan k'a kɛ, i y'a faamuya, i bɛ limaniya baara tɔ bɛɛ kan k'a kɛ wagati tɔ minnu kɔnɔ, i ye mumini ye. Nka sa, lɛri min n'i bɛ taa sonyani kɛ, i tɛ mumini ye o wagati. Lɛri min n'i bɛ taa jɛnɛya kɛ, i tɛ mumini ye o wagati. Bon, ninnu de don. I bɛ taa dulɔ min lɛri min kɔnɔ, i tɛ mumini ye o wagati. I bɛ sonyani kɛ wagati min, i tɛ mumini ye o wagati. I bɛ dulɔ min wagati min, o lɛri kɔnɔ, i tɛ mumini ye. I bɛ jɛnɛya kɛ lɛri min kɔnɔ, i tɛ mumini ye. Muminiya tɔgɔ gɛnnen bɛ ka bɔ i ma o lɛri la. Wa islam aidan yatanawalu ma huwa aslul iman. N'a fɔra fɛn o fɛn n'a sɔrɔ limaniya lasili don, a bɛ se ka bɛ i ka o ko silamɛya dɔ ye. Wa huwa, limaniya lasili ye jumɛn ye? At-tasdiq, maa ka tiɲɛtigiya kɛ, bil batin, i kɔnɔ, kɛnɛkanna tɛ dɛ. Parce que maa caman bɛ yen, a b'a fɔ ko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, a b'a fɔ a da la, nka sa a kɔnɔ ala t'a bolo fiyewu, ala kira man bɔ a bolo fiyewu. O ɲin tɛ, fo kɔnɔna de ka tiɲɛtigiya kɛ. Wa yatanawal asla taat. O tɛmɛnen kɔ, n'i ko silamɛya tɔgɔ, alabato lasili, silamɛya tɔgɔ b'o ta. Fa inna dhalika kullahu istislamun, a bɛɛ lajɛlen limaniya, yɛrɛkundi don ala ma, silamɛya, yɛrɛkundi don ala ma. Fa kharaja bima dhakarna wa haqqaqna anna al-islam wal iman yajtami'an wa yaftariqan. An y'a dɔn sisan, silamɛya ani limaniya, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na, o yɔrɔ dɔ la, u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Fa idha ijtama'a tasdiqu bil qalbi. Sisan, maa min i dara i dusukun na ko ala bɛ yen, i y'a dɔn ko kuranɛ jiginna ka bɔ ala yɔrɔ, i y'a dɔn ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ala ka ciden don, i y'a dɔn ko alikiyama don bɛ na, o tɛmɛnen kɔ, i y'a dɔn ko latigɛ bɛ wuli Alahu taala la, n'o i dar'o la i dusukun na, ka da ninnu na, o ye wajibi de y'i ma sariya la. Ala kelebanciya, o ye wajibi ma sariya la. Wa ghayri dhalika, ala kelebanciya tana, malikaw sɔrɔli, o ye wajibi ma sariya la. Wa qada bi lisanihi, dusukun y'a dɔn, nɛn y'a fɔ, aw jawarihi, walima sinfonw y'a baara kɛ, wa bil iqrari, o tɛmɛnen kɔ, i y'a sabati, wal amal, i tilara ka baara kɛ n'a ye, kana o tigilamaa de bɛ kɛ musliman, silamɛ dafalen ye, mu'minan, muminin dafalen ye. N ka segin nin yɔrɔ kan, i ka nin faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ. Sisan, maa min a y'a danganiya sɔrɔ a dusukun na ko la ilaha illallah, maa wɛrɛ tɛ ni ala tɛ, foyi tɛ se ka nafa ɲɛ maa ye, foyi tɛ se k'i sɔn, foyi tɛ se k'i bali ala kelen pe kɔ, a y'o danganiya sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔ, malikaw, o min fɔra k'olu bɛ yen, a dara la k'olu bɛ yen, k'olu b'a nɔfɛ sufɛ, dɔw b'a nɔfɛ tile fɛ, dɔw b'a nɔfɛ. O tɛmɛnen kɔ, sanga ni wagati bɛɛ, fila b'a nɔfɛ, kelen tɔgɔ ye raqibu, kelen tɔgɔ ye atid. A bɛ min kɛ ɲuman na, o b'o sɛbɛn, a bɛ min kɛ juguman na, a b'o sɛbɛn. Kuma si tɛ bɔ a da, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Kuma o kuma n'i b'a fɔ, kuma in fɔ tuma, malika dɔ bɛ yen min b'a kalama, dɔ bɛ yen min hadarilen bɛ, min bɛ seereya ta. Ni maa min y'o dɔn a dusukun na, o danganiya b'a yɔrɔ, malikaw danganiya b'a yɔrɔ, kiraw k'a fɔ ko ala y'u ci, ala kira y'u dɔ ye, a y'u laban ye, i dalen b'o la k'o y'i ka kira ye, o ye tiɲɛ ye. Kuran kitabu, ala y'u jigin, kuranɛ y'a belebeleba ye, a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ, i dalen b'o la. O tɛmɛnen kɔ, alikiyama don k'a fɔ k'o bɛna, i y'o limaniya sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔ, latigɛ, ko latigɛ bɛ wuli ala de la, a tɛ wuli maa la. Fɛn o fɛn n'a ye adamaden sɔrɔ, a latigɛlen don ala bolo ka s'i ma, ni min bɛ latigɛ, o tɛ se k'i sɔrɔ. Ni maa min ye nin dɔn n'a dusukun ye, o tɛmɛnen kɔ, nɛn y'a fɔ, nɛn ka baara kelen kɛ k'a fɔ, sinfonw y'a baara kɛ. Bolo mana kɛ baara min kɛ, i b'a sɔrɔ n'ala ko ka min kɛ, bolo b'o de kɛ. Sen mana kɛ baara min kɛla, ala ko ko sen ka min kɛ, a b'o kɛ. Ɲɛ mana kɛ fɛn minnu lajɛla, walima n'a fɛn filɛ, a k'a sɔrɔ ala k'u ka fɛn minnu filɛ, a b'o de filɛ. Ni ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ, i y'a sabati i nɛn na, i tilala k'a baara kɛ, maa min mana nin kɛ, o tigi de tɔgɔ ko silamɛ, ko mumini. I ye silamɛ ye, i ye mumini ye. A silamɛ, ala m'o dira n'aw ma. Bon, fa in lam yakum tasdiqun fil batini, n'a sɔrɔ e kɔnɔ i bɛ fɛn dɔ kan k'a fɔ i da la, nka sa tiɲɛtigiya t'i dusukun na, wa huwa munqadun fi zahiri, kɛnɛ kan a tigilamaa bɛ baara kan k'a kɛ, a bɛ silamɛya baara kɛ, nka sa a t'a dusukun na, fala yasduqu ala hadha zahiri imanun yuridu bal islamun faqat. O ta kɛnɛkan ta, a bɛ min kɛ n'a tɛ dusukun na, parce que o caman bɛ yen. Ko dɔ bɛ dɔw sɔrɔ, n'i nana k'i b'u ladi k'a f'u ye ko nin ye Ala ka baara ye, u b'a fɔ ko Ala si ka baara tɛ nin ye, karisa y'a dabɔ a kama de, a y'i tugu de k'a kɛ. Olu minnu filɛ o ye, i kɛnɛkanna ye silamɛ ye, nka sa i tɛ sila, i tɛ mumini ye, silamɛ dɔrɔn de y'i ye. Wa kadhalika fassarahu alayhi salatu wassalam, nin cogo don Ala kira ye nin de fasari nati, parce que a nana kuranɛ kɔnɔ, qalati al-a'rabu, a bɛ suratul hujurati kɔnɔ, qalati al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. A ko bugulamaw, n'a fɔra yɔrɔ kuranɛ kɔnɔ al-arabu bɛ yen, wala arabu min filɛ, dɔw b'o fasari k'o kɛ arabuw de, arabuw tɛ dɛ, bugulamɔgɔ bɛɛ, hali anw yɛrɛ ka duguncinnamɔgɔ bɛɛ b'a la, duguncinnamɔgɔ bɛɛ u b'a fɔ ko arabi. N'a fɔra ko arabi, ayin rai ba ya, o ye arabu ye. Nka sa ni lifu kɔni nana a la k'a fɔ arab, k'a fɔ arabi, bugulama, o ye bugulama de ye. A bɛ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ caman na, dɔw yɛrɛ b'a fasani min bɛ sura tɔbati kɔnɔ, ko Ala ko al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan, ko arabu de ka kafiya n'u ka nafiya. Arabu ko tɛ dɛ, bugulamɔgɔw de ko don, dugunincinamɔgɔw de ko don. Yan nɔ dugunincinamɔgɔ dɔw de nana a fɔ Ala kira ye ko amanna, ko anw limaniyara. Ala ko kira ma k'a k'a f'u ye lam tuminu, a ma limaniya, parce que ni e ko k'i ye mumini ye, muminu ka kan ka baara min kɛ, n'i m'o kɛ i tɛ mumini ye. K'a k'a f'u ye ko k'u ma limaniya, k'u k'a fɔ u da la k'u silamɛyara de, an y'an yɛrɛ kun di Ala ma, nka sa an ma kɛ mumini ye. Ɔhɔ, wa ko wala ma yadkhulul iman, a nana nafi ye, a ko limaniya ma don fi qulubikum, dusukun na, limaniya ma don dusukun na kɔnɔ. Mumini ye jɔni ye? Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, maa minnu ye muminu ye, maa minnu dara Ala la ka da Ala kira la sallallahu alaihi wasallam, ka jihadi kɛ n'u ka nafolo n'u niw ye, a k'olu de ye tiɲɛ tiɲɛ tiɲɛfɔla ye muminu na. Fa bayyana ta'ala, Ala y'a bange yan, anna mahallahu, k'a fɔ muminiya yɔrɔ, alqalbu, dusukun de don, kɛnɛkanna tɛ dɛ, bolo tɛ, fini fini don tɛ, k'i jɔ mɔgɔw ɲɛna k'i fara ɲɔgɔn kan seli la, o tɛ. Min don dusukun, min bɛ dusukun na, o de ye limaniya ye. Wa kadhalika fassarahu alayhi salatu wasalam, nin cogo don Ala kira y'a fasani fi hadisi Jibril, Sayyidina Jibril ka hadisa min na, a y'a fasani an ye komi an y'a ye cogo di. Wa huwa hadha almusamma al'an bizindiq, maa min bɛ yen a bɛ silamɛya da kɛnɛ kan, kafiriya b'a kɔnɔ, o tigila maa tɔgɔ ye ko zindiku. Zindiku ye jɛni ye? Maa min bɛ kafiriya dogo, maana baara minnu tɛ bɛn Ala ma, o b'a kɔnɔ, dusukun b'o de baara kɛ, nka sa kɛnɛ kan na a bɛ silamɛya baara yira, o tigila maa tɔgɔ ye ko zindiq. Wa qad kana fi sadr al-awwal yusamma bil munafiq, silamɛya daminɛ tuma k'o to Madina, kuma b'a tigila mɔgɔ ma ko munafiki. Nka sa munafikɛ nana bɔ a la, anw filɛ wagati min na sisan, a tɛ fɔ man tuguni ko munafiki dɛ, a bɛ ko zindiku de. Zindiku de ye kafiriya dogobaga ka silamɛya baara kɛ kɛnɛ kan. Fa in wujida tasdiqu bil qalbi, sisan tiɲɛtigiya ni Alahu taala ka masaya ye, Ala kelebancɛ, i y'o tiɲɛtigiya sɔrɔ, kira Ala kɛra cili, i y'o tiɲɛtigiya sɔrɔ, kitabuw jiginni, i y'o tiɲɛtigiya sɔrɔ, malikaw ba an nɔfɛ, Ala ka danfɛnw don ka ca, i y'o tiɲɛtigiya sɔrɔ, alikiyama nali, i y'o tiɲɛtigiya sɔrɔ, latigɛ, i y'o tiɲɛtigiya sɔrɔ. Ni dusukun y'o sɔrɔ, walam yahsul fi zahiri inqiyadun, nka sa kɛnɛ kan i ma i ɲɛsin ka taa fɛn minnu fɔra min ŋaniyalen b'i bolo, i m'a baara kɛ kɛnɛ kan. Fa in kana adamu husulihi ata bi lisanihi fima yajibu alayhi nutqu bihi min ash-shahadatayn li ghayri udhrin, fa mu'minun lughatan la shari'an, ghayru muslimin wa mu'minun lughatan wa shari'an la ahadi al-qawlayn. Sisan i ye tiɲɛtigiya sɔrɔ i dusukun na k'a fɔ ko Ala bɛ yen, mɛlɛkɛw bɛ yen, kuranɛ cira, alikiyama don bɛ na, latigɛ bɛ la Ala yɔrɔ, i y'o sɔrɔ i dusukun na, nka sa kɛnɛ kan senfɛnw ma se k'a baara kɛ, maaw m'a baara y'i bolo, i m'a baara kɛ kɛnɛ kan. N'a sɔrɔ a baarakɛbaliya n'o sababu kɛra hali i nɛn ma se k'a fɔ fɛn min ni kuma kan ka kɛ n'a ye, i ma sɔn k'a fɔ i da la, n'o ye seereya kuma fila fɔli ye, a ma kɛ lujura kosɔn, u b'a i tɔgɔ dusukun na mumuni y'i ye loga la, nka sa sariya tɛ dɛ, sariya la i tɛ mumuni ye. Loga kɔni na, maana arabukan cogo la, i ye mumuni ni dusukun ye, sariya la o tɛ. Ghayru muslimin, i tɛ silamɛ ye, wa mu'mini, i tɛ mumini yɛrɛ ye, lugatan, lugha la, wa shari'a, ni sariya la. Ala ahadi alqawlayn, kɔrɔ fila de nana kan nin kɔrɔ fila in ye nin de fɔ. In kana adamu nutqihi ghafla, n'a sɔrɔ maa min i ma se k'a fɔ, i b'a dɔn a dusukun, a b'i dusukun na, da ma se k'a fɔ, bolo ma se k'a baara kɛ, i ka da ka fɔbaliya sababu sɔrɔla ɲinɛn de kosɔn, olu ko i tɛ silamɛ ye, i tɛ mumini ye. Parce que u ye fasulu 7, u y'o de dulon kalimatu shahadati la. Kalimatu shahadati fasulu 7 de b'a la. Fasulu ye jumɛn ye? Bonda, bonda, bonda 7 de b'a la. N'i y'a lajɛ bonda fɔlɔ yɛrɛ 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 la, i tɛ silamɛ ye. Wa in qada bi lisanihi, sisan maa nɛn ko la ilaha illallah wa lam yanfudh bi ghayrihi min sa'iri al-arkani, nka sa a ma bɔ nɛn na ka taa sinfon tɔw la, fa huwa mu'minun, a tigilama muminin don, li tasdiqihi, a ka tiɲɛtigiyali kosɔn, muslimun, silamɛ don, li anna hukma al-islam, bari silamɛya kiiri, yasbutu, a bɛ sabati maa kan, a b'i fara silamɛw kan, fi zahiri, kɛnɛkanna na, bi shahadataini, ni ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadu rasulullah fɔli ye. Ibn Salah ye min fɔ, illa anna islamahu, f'a mana kɛ nin tigilamaa ka silamɛya naqisun, silamɛya nagasilen don. Parce que da y'a fɔ, da y'a fɔ kɛnɛ kan, mɔgɔw y'o ye, u tɛ se ka dɔ wɛrɛ kelen. Parce que ni maa ko sisan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadu rasulullah, a y'a fɔ e ɲɛna, a y'o fɔ e ɲɛna dɔrɔn, a wulila a taara, accident nana sɔrɔ, walima saya cungan dɔ nana sɔrɔ, a sara, u nana e wele, b'a ko e karisa wa, wallahi a y'a ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah fɔ ɲɛna sisan. E ka o kuma min filɛ o ye, sariyatigiw bɛ silamɛya kiiri d'a ma, a b'a ɲini silamɛw fɛ ka seli a tigilamaa kan. O la n'a sɔrɔ seli wagati ma se, a ka seli fɔlɔ, wala a ka sɔn seli ma, walima a k'i ban seli ma. A ye nin min fɔ dɔrɔn, a kɛra silamɛ ye. Nin ye silamɛya ta, silamɛw ka taasira ye. Nka sa ibn n'i ma baara tɔ kɛ sa, i ka silamɛya ye silamɛya nagasilen de ye. Wala khafa anna hadha kullahu mabniyu ala alqawli bitagayurihima. Ni maa min y'a lajɛ, silamɛya ani muminiya, a dogolen tɛ maa si la, kumakanw don, baaraw don, baara minnu tɛ kelen ye. Baara dɔw ko, kuma dɔw ko k'u bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ yɛrɛ, kuma i k'o dɔn. Wa tagayuruma innama huwa bi itibari lugha. N'i y'a lajɛ lugha la, u fɔcogo tɛ kelen ye. Arabkan na al-iman, arabkan na al-islam, fɛn kelenw tɛ. Wa amma bi itibari shari, masa n'i ye sariya ka taasi filɛ, a fɔcogo sariya la, n'i y'o lajɛ, fa mutalazimani, o fila u tɛ fara ɲɔgɔn na. A bɛ komi woro fɛrɛn fila bɛ ɲɔgɔn na cogo min, woro tɛ ɲa f'a k'a sɔrɔ o fila nɔrɔla bɛ ɲɔgɔn na. Kuma o bɛɛ ye kelen ye. La yasihu imanun illa bi islamin. O de kosɔn limaniya tɛ yasa f'a k'a sɔrɔ i ye silamɛya baara kɛ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? N'i kɛra mumini ye, n'i ma seli fana, ashhadu an la ilaha illallah fɔ i da la, n'i ma seli fana seli, n'i ma lansara ni fitiri ni safo ni sɔgɔma, i m'olu seli, i ma sun, i bann'o ma, i ma jaga di, i ma hiji kɛ, k'a sɔrɔ o se b'i ye, i ka silam, i ka limaniya tɛ sa f'i ka ninnu baara de kɛ. O cogo don. Wala islamun, silamɛya fana tɛ yasa illa bi imanin, f'a mana kɛ k'i ka limaniya. Silamɛya ye jumɛn ye? I ko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadu rasulullah, i y'o fɔ i da la, i ye seli kɛ, i ye sun kɛ, i ye jaga bɔ, i ye hiji kɛ, nka sa o bɛɛ lajɛlen a tɛ yasa f'a k'a sɔrɔ Alahu taala dɔɔnin b'i dusukun na. Tanbihu mimma yata'akkadu dhikruhu wa tanbihu alayhi. Fɛn dɔ bɛ yen, o ka gɛlɛn kosɛbɛ, an b'a fɛ k'o gɛlɛya aw ma, o tɛmɛnen kɔ k'aw hakili lajigin o kɔ. O ye jumɛn? Nin yɔrɔ in na, masayila damadɔw de bɛ yen, masayila minnu haminen don. Denmisɛnw, a b'a tuloma don k'a lamɛn, muso, a b'a tuloma don k'a lamɛn. Masalaw don, u haminen bɛ kosɛbɛ. Mimma la ghina li faqihin anha. Mama n'a sɔrɔ u b'a fɔ karisa bɛ diinɛ dɔn, yɔrɔ dɔnnibaga fasɔn ye fasɔn fila ye, alimun wa faqihun. Alimu ye dɔnnibaga, o la o bɛ dɔnni fasɔn bɛɛ ta, a bɛ ingénieur dɔnni ta, a bɛ kuranɛ dɔnni ta, a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔnni ta. Faqihu, o ye fɛn kelen pe, diinɛ faamuyali, o dɔnni, o b'o dɔrɔn de ta. O tuma maa maa n'u b'a fɔ karisa ye diinɛ ɲɛdɔnbaga ye, karisa ye diinɛ faamubaga ye, masala dɔ bɛ yen, a tɛ se ka ɲɛ fɔ an k'o fɔ aw ye, wa i tɛ se ka ɲɛ olu kɔ fiyewu. Almasalatu lula, masala fɔlɔ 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 ye min ye, fi ziyadatil imani, fɛn min bɛ adamaden ka limaniya jidi. Wa nuqsanihi, ani min bɛ adamaden ka limaniya nagasi. Limaniya fɛn dɔ b'a jidi, limaniya fɛn dɔ b'a nagasi. Jidili ye min ye dɔn ka dɔ fara a kan, fɛn min bɛ dɔ fara limaniya kan. N'i bɛ k'a kɛ, dɔ bɛ fara i ka limaniya kan. N'i bɛ k'a kɛ, dɔ bɛ fara i ka limaniya kan. O de kosɔn sanga ni wagati bɛɛ n'i b'o baara sina kɛ, i bɛ bɔ lahala dɔ la, lahala cɛjugu la ka taa ɲuman na, i bɔ cɛjugu la ka taa ɲuman na, sani ka t'i se Ala ma, a b'a sɔrɔ i ni Ala cɛ jara pewu. O ye jidili ye. Bɔn, fɛn dɔ b'a nagasi. Baara dɔ bɛ yen, i don tuma silamɛya la, i donna limaniya jɛlen ye, nka sa baara dɔw bɛ yen, i nana to k'olu kɛ, i ka limaniya min jɛlen kun don, don o don dɔɔni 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 bɛ ka bɔ a la. Ala m'an kisi o ma. Don o don dɔɔni dɔɔni bɛ to ka bɔ a la sani ka taa se saya ma. N'Ala ma far'i kan, i bɛ sa kunnangoya la. O tuma degré dɔw bɛ yen, n'i sera o ma dɔrɔn, a banna, wajibi tɛ nafa ɲɛ i ye. Jurumu bɛ yen, n'i y'a kɛ, n'i ma tuubi, i tilala ka dɔ wɛrɛ kɛ, i ma tuubi, a bɛ nson da dusukun na dɔɔni dɔɔni. Nson bɛ da dusukun na fo taa dusukun datugu. Ni nson dara dusukun na ka dusukun datugu, n'a ma wuli, hali ni waajulibaga 1000 sigir'i kɛrɛfɛ ka waajuli kɛ, n'o wulila dɔrɔn, a bɛ komi fiɲɛ tɛmɛ i tulo kɔrɔ, a tɛ foyi ɲɛ i ye. I ka hɛrɛ bɛ min na dɔrɔn, i ka sa silamɛw cɛrɔ, i ka sa misiri kɔnɔ, u k'i ye seli la, u k'i su don ka dugawu kɛ. N'o tɛ, i ka limaniya kɔni t'i la fiyewu. Wa o cogo dɔ, n'Ala far'i kan, n'i taara kafiriw fɛ, n'i sigira dɔrɔn, i bɛ seli dabila. Ma limaniya dɔ bɛ fara a kan, dɔ bɛ bɔ a la. O bɛ kɛ cogo min na, kumakan saba b'o la, n bɛn'o ɲɛfɔ i ye. Kumakan fɔlɔfɔlɔ, yazidu, limaniya a bɛ jidi, wa yankusu, a bɛ nagasi. Kumakan filanan, la yazidu, fɛn tɛ fara limaniya kan, wala yankusu, fɛn tɛ bɔ a la. Kumakan sabanan, yazidu, dɔ bɛ fara a kan, wala yankusu, fɛn tɛ bɔ a la. Wala wa thalithu, kumakan fila in, fɔlɔ ni filanan, ruya, u y'u fila lakali an malikin, ka bɔ alimami maliki ma. Fal awwal, o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Bi itibari lamali, maa bɛ baara minnu kɛ, olu b'o de taasi minɛ k'o lajɛ. Wa tasmiyatiha, i ka baara n'o kɛra, o bɛ tila k'o baara tɔgɔ wele imanan, ko limaniya. Wa man qala, ni maa min ko bithani, ko limaniya ko fɛn tɛ fara a kan, ko fɛn tɛ bɔ a la, atabar haqiqata tasdiq alqaimi bil mahalli, a tigi b'a, i b'a sɔrɔ a tigilamaa y'a filɛ, dusukun ye tiɲɛtigiyali min kɛ, n'ale y'o danganiya o kisɛ sɔrɔ ka dɔrɔn dusukun yɔrɔ la, a banna. Wa huwa iwadun fala yazid wala yanqusu. O tuma o ye kunfalenfɛn ye, dɔ tɛ fara a kan, dɔ tɛ bɔ a la. Illa an yuqala ziyaratuhu, dɔw ko i mana ye dɔ bɛ fara a kan, bi'itibari kasirati mutaalliqatihi, fɛn minnu dulonnen b'a la, n'olu cayara, n'i y'i sigi k'i miiri, o bɛ dɔ fara a kan. Wa kasirati adillatihi, ani dalilu caman min b'a la, n'i y'o caya lajɛ, o bɛ dɔ fara a kan. Wa intifai al-ghaflat, ani ɲinɛn gɛnni ka bɔ yen. Wa tawali dhalika min ghayri futurin, o tuma ɲinɛn bi gɛn bɛ ka bɔ yen sanga ni wagati bɛɛ, dusukun tɛ ɲinɛn fiyewu, dusukun ɲɛsinnen bɛ Ala ma. Wa amma thalithu, kumakan sabanan, fa mura'atun lil itlaq shar'i, bɛ u bɛ o taasi minɛ ni jumɛn ye? Sariyatigiw ye kumakan min bila limaniya kan, fazadatuhum imanan. Ala ko suratu tawbati kɔnɔ, a ko ya ayuha alladhina amanu qatilu alladhina yalunakum min alkuffari وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين وإذا ما أنزلت السورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. أكو مؤمنون أي جهادك أي كافروا كلا minnu gunnen b'aw la kɛlɛ cogo, Ala y'o ɲɛfɔ silamɛw ye. Kana girin ka taa kafiri dɔ bɛ kɔfɛ ka sɔrɔ dɔ b'i n'i sigiyɔrɔ cɛ. Min gunnen b'i la fɔlɔ, a y'a bɔ a da fɛ. A kana girin k'a fɔ jama b'an bolo, an ka taa ta sanfɛ. A y'a bɔ a da fɛ dɔɔni dɔɔni. A k'a dɔn Ala faralen bɛ Ala ɲɛsiranyabagaw kan. A ko a ye kɛlɛ ani kafiriya kɔniya, a y'o giriya kafiriw kan. A ko maa minnu, a ko ni tuma min n'Alahu taala ye kuranɛ suran jigin, mɔgɔw bɛ sɔrɔ muminw na, maaw b'a fɔ ko e la ayyukum zadatu hadhi imana. Munafiki dɔw bɛ yen, olu b'a fɔ ko e la, ni aya sura min jiginnen filɛ, o nin ye dɔ fara aw jɛni ka limaniya kan. Ala de n'i kanto, a ko maa minnu dalen bɛ Alahu taala la, Fa amma alladhina amanu, maa minnu dalen bɛ Ala la, fa zadatum imanan, a ye dɔ o de a b'olu jidi limaniya la, wa hum yastabshirun, u bɛ nisɔndiya n'a ye. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Sisan aw silamɛw, aw sigilen bɛ, a bɛ kamana gan kɔnɔ, a bɛ kamana gan min kɔnɔ, Ala nana nɛɛma kɛ aw ye ka sira min b'aw da la, a y'o ta ka bɔ aw da la, n'a ma kɛ n'a ka baara si ye, o kɛra n'Ala ka nɛɛma ye. Ni mumini ye, i b'a dɔn ko Ala hinɛna ne la, a hinɛna ne la ka mun kɛ nin ye? A ye nin tɔɔrɔ in ta ka bɔ n da la. Ala filɛ ka nin tɔɔrɔ min ta ka bɔ n da la, o bɛ dɔ fara u ka limaniya kan ka da Ala dɔn kan. O mɔgɔw bɛ yen. Misa maa dɔw bɛ yen, amma alladhina kafaru, maa minnu kafiriyara, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, a bɛ dɔ a bɛ olu jidi nɔgɔ ani junumu de la ka da u ka nɔgɔ kɔrɔ ni junumu kɔrɔ kan. Maa minnu bɛ yen n'u dalen tɛ Ala la, ni kabako kɛra, o kabako bɛ dɔ fara olu ka danayabaliya de kan. Mumina, a bɛ dɔ fara u ka danaya kan ka ɲɛsin Alahu taala ma. I m'a ye suratul ahzab kɔnɔ, a ko ya ayyuha alladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. A ko muminu, aw minnu dalen bɛ Ala la, mais Ala ye nɛɛma min k'aw ye, a y'a hakili jigin a kɔ. I bɛ nafila seli min kɛ, dɔ faralen bɛ i ka limaniya kan. O nafila seli min n'o ye dɔ fara i ka limaniya kan, i nana nafila seli dabila. N'i nana nafila seli dabila, n'a ma kɛ ni bana ye, i ye nafila seli dabila salaya dɔrɔn de kosɔn, i ma sɔn ka nafila kɛ, a tora ka nagasi, i nana barow bila o nɔrɔ, don o don dɔw bɔ i ka limaniya la. O tigilamaa ka limaniya bɛ nagasi, bari i tun bɛ baara min kan k'a kɛ, n'o bɛ dɔ fara a kan, o baara nagasira. Qalu, u ko wa fi hadha tawfiqu bayna dhahiri an-nususi, ni bɛnɲɔgɔnya bɛ nasiw banako la o ni ɲɔgɔn cɛ, allati ja'at bi ziyada, nasi minnu nana k'a fɔ ko dɔ bɛ fara limaniya kan, wa aqawilu salafi, ani maa ɲuman tɛmɛnenw ka kumakan, bɛnɲɔgɔnya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ. Wa huwa, o ye jumɛn ye? Zahirun, min bangenen bɛ. Wa qila, dɔw ko al azharu, min ye kɔrɔfɔ bangenen ye, anna nafsa tasdiqi, tiɲɛtigiya yɛrɛ de k'a fɔ ne dalen bɛ Ala la, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, o yɛrɛ jaati yazidu, a bɛ jidi bi kathirati nadari, n'i ye filɛli caya, n'i ye filɛli caya, i ye filɛli caya, nin kuma kɔrɔ de bɛ na, parce que a ko inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. A ko sankolo 7 dacogo, dugumakolo 7 dacogo, ni maa min y'i sigi k'i miiri o la, su bɛ taa, tile bɛ na, tile bɛ taa, su bɛ na. A ko n'i y'i sigi k'o lajɛ, tile bɛ jiidi, su bɛ nagasi, su bɛ nagasi, tile, su bɛ jiidi, tile bɛ nagasi. N'i y'i sigi k'o lajɛ, a ko kabako caman b'a la. Jɛnniw ye hakilimaw, hakilima dungew ye jɛnniw ye, maa minnu bɛ Alahu taala tɔgɔ fɔ, u jɔlen, u sigilen, u dar'u kɛrɛ kan, maa minnu b'i miiri, a fɔra ko bi ka taa nadari, maa minnu b'i miiri ka sankolo lajɛ, sankolo dacogo, n'i y'i sigi k'a lajɛ, masa min ye nin da, a y'a da ni sebagaya min ye, a dara ni matière min ye, anw si maa si tɛ cogo dɔn nin matière la. N'i kɛra saba, i bɛ dɔ de fɔ, a bɛ taa, a bɛ taa, o y'i ta dɔn ta ye, o y'i ka dɔn ta ye. Ni maa minnu bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ, olu bɛɛ lajɛlen ni u y'o fɔ, olu bɛ lajɛli min kɛ k'a kɛ, o bɛ dɔ fara u ka limaniya kan. Sufɛ n'i y'i da, n'i y'i miiri ninnu na dɔrɔn, nin bɛ dɔ fara i ka limaniya kan. Tile fɛ n'i y'i miiri, nin bɛ dɔ fara i ka limaniya kan. I bɛ adamadenw cogo min ye, o bɛ dɔ fara i ka limaniya kan. O tuma ni filɛli cayara, o bɛ dɔ fara limaniya kan. N'o ye dusukun yɛrɛ min dalen bɛ Ala la dɛ, dɔ bɛ fara a kan, parce que n'a tun tɛ nafa ɲɛ, Ala tun t'a fɔ yan. A ko wa yatafakkaruna, maa minnu b'i miiri fi khalqi samawati, sankolo dacogo la, wal ardi, ani dugumakolo 7 dacogo la, u b'a ko rabbana ma khalaqta hadha batilan, Ala e ma nin da gansan. Wa tadahara al adilla, o tɛmɛnen kɔ, dalilu ye ɲɔgɔn kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ. Wa bi hadha, ni nin ye, yakunu imanu tasdiqi, yakunu imanu siddiqina, tiɲɛtigi minnu bɛ yen, olu ka limaniya de bɛ kɛ aqwa, o fanga ka bon, min imani ghayrihi, ka tɛmɛ maa wɛrɛw kan, maa minnu ka tiɲɛtigiya tɛ ten, maa minnu ka tiɲɛtigiya tɛ ten, maa minnu donna silamɛya la masa Siddiqinaw ye jɛnw ye, komi Seydina Bakari ani Alakira sallallahu alaihi wasallam. A ye ni Alakira ye ɲɔgɔn ye don min n'a ye kira ni kerecɛnkɛ ye Alakira taamasiyɛn fɔ a ye ko kira don, n'a ni ye Alakira minɛ, kira kɛra kira ye k'a sɔrɔ o ni kelen min b'a la, a ma dira ye fiyewu. Seydina Ali denmisɛnma, a ye Alakira ye don min n'a bɛ seli, kira y'a wele ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah min fɔ a ye, kabini a dusukun y'o minɛ don min na fo ka taa ni saya s'a ma, a ma segin a kɔ, a ma siga Ala la. An ma Khadijata, don min n'a selila Ala kira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah fɔlɔ fɔ, kabini a ni ye Ala minɛ, a ma segin kɔ. Ko dun ko siddiqinaw, o de ye sabiquna. Sabiquna ye jamakulu ye, jamakulu ye saba ye: tiɲɛtigiw, kɔɲɔgɔnyanbaw ani kininbolo dungew ani numanbolo dungew. Ya rabbi, jamakulu fila in, Ala m'an yɔrɔ cɛ. N'an ma kɛ siddiqinaw ye, Ala m'an farala asahabul maymanati kan. Ala m'an kɛra o de. Olu ka limaniya de dɔ bɛ fara a kan wa, olu ka limaniya tɛ kelen fiyewu. Bon, o siddiqinaw ka limaniya, Seydina Bakarun ka limaniya, o fanga ka bon ka tɛmɛ maa wɛrɛw ka limaniya kan na anw ta kan, parce que olu ye dalilu ye, dalilu minnu tɛ se k'u n'u tɛ yɛrɛ tile fiyewu. Bihaythu la ya'tarihim shiba, fɛn ɲagaminen tɛ c'u kan min bɛ se k'u b'u ka hakilina fɔlɔ kan. Wala yatazalzalu imanu, olu ka limaniya tɛ sɛn tɛrɛntɛ, a tɛ yɛrɛ yɛrɛ ka bɔ a cogo la. Bi'aridin, ka fɔ fɛn kura nana, olu ka limaniya o tɛ olu ka limaniya yɛrɛ yɛrɛ ka bɔ a cogo la. Bal la tazalu qulubuhum munsharihatan muniratan, olu dusukun, kabini don min na n'u ye Ala minɛ, dusukun fununen bɛ u kan, dusukun a nɔrɔlen don, foyi tɛ se ka nɔrɔ in wuli ka bɔ yen. Wa in ikhtalafat alayhim alahwalu, hali ni lahalaw yɛlɛma yɛlɛmana u bolo, u bɛ fan u bɛ nafolotigiya la, hali ni fantanya nana, o t'u bɔ yen. U bɛ kɛnɛya la, hali ni bana nana, o tɛ olu ka limaniya wuli ka bɔ o cogo la. Wa ghayruhum, maa min to siddiqinaw ye sa, laysu kadhalika, olu t'o cogo la. O olu t'o cogo la. Ni ko nana u ma dɔrɔn, a tigilamaaw bɛ siga. Wala shakka, siga tɛ, anna nafsa tasdiqi Abi Bakr radiyallahu anhu, an b'a yɛrɛ la Seydina Bakari ka tiɲɛtigiya min, o tiɲɛtigiya yɛrɛ jaati dɛ, Ala ma jira ka Seydina Bakari ma, la yusawihi tasdiqu ahadi nasi, maa tɔw ka tiɲɛtigiya ni Seydina Bakari tɛ kelen ye. Wallahu a'lam, Ala de bɛ sababa dɔn. Almasalatu thaniya, masala filanan, ikhtalafa al-ulama'u, dɔnnibagaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ, fi itlaqi al-insani, adamaden ka kuma fɔ k'a fɔ ana mu'minun, ko ale ye mumini ye, adamaden k'a fɔ dɔrɔn ne ye mumini ye, aw taqyidiha bil mashi'a, walima adamaden k'a fɔ ko ni Ala sɔnn'a ma, ne ye mumini ye. Fa yaqulu, a b'a fɔ ana mu'minun, ne ye mumini ye, insha Allah, n'Ala sɔnna ta'ala, ni Ala sɔnn'a ma. Wa bil awwal, walima k'a fɔ ne ye mumini ye. Qala al muhaqqiqun, muhaqqiquna ko wa bi thani, filanan in n'o ye ne ye mumini ye n'Ala sɔnn'a ma. Qalat jama'atu, jama dɔ y'o de fɔ k'o de ka ɲi. Wa dhahaba Lawza'i, Lawza'i taara ila takhyiri, ko ka taa sugandili ma. Faman atlaqa nazar ila alhal, faman atlaqa, ni maa min ko ko ne ye mumini ye, nazara ila alhal, o b'a tigilama i b'a sɔrɔ a ye filɛli de kɛ ka taa a yɛrɛ lahala bɛ cogo min. Wa man qayyada bil mashi'a, ni maa min ko n'Ala sɔnna ne ye mumini ye, qala, o ko imma ala wajhi tabarruki, i b'a sɔrɔ a y'o fɔ barika ɲini sira kan, aw nadan, walima a ye filɛli de kɛ ila al-aqiba, ka taa ko laban ma, parce que maa bɛ se ka ye ko dɔ ye bi, yala laban i bɛ to a kan, i tɛ to a kan. O de kosɔn silamɛ kɛ k'a fɔ ne ye mumini ye ni Ala sɔnn'a ma, ne ye mumini ye ni Alahu taala sɔnn'a ma. N'o kɛra, ni Ala sɔnn'a ma, i ka muminiya in bɛ to i bolo, parce que a tigilamaa ye ko laban de filɛ. Wa hiya majhulatu, ko laban majhulatu, o ye fɛn dogolen maaw la. La yudra, maaw t'a dɔn, hali yathbutu ala imanihi, yala ale bɛna sabati a ka limaniya kan wa, al'ana a bɛ min kan sisan, aw la, walima a tɛna se ka sabati a kan. Wal iyadu billah, an bɛ tanga ɲini Alahu taala fɛ ka bɔ limaniya bɔsili ma. Wal kafiru fi taqyid bi insha Allah kal muslim, kafiri yɛrɛ fɛnɛ n'a ko ne wa ne bɛna silamɛya n'Ala sɔnna a ma, ne bɛna silamɛya n'Ala sɔnna a ma, a ko a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kan. Almasalatu thalitha, masala sabanan, Ibn Hajar al-Haythami ko al-arba'in Nawawi sharha la, idha qala jama'u min al-Hanafiyya, jamakulu dɔ yala madhhabi ye naani ye min dɔɔnin b'an fɛ: Maliki madhhab, Hanbali ta, Shafi'i ta, Hanafi ta. Hanafi jamakulu dɔ ko Al iman, olu ko limaniya makhluqun, ko danfɛn don, danfɛn don, Ala b'a bila adamaden dusukun na, n'Ala y'a da k'a don i dusukun na, i kɔnɔ jara. Wa kalam Abi Hanifa, Abi Hanifa ta ye kuma min fɔ, sarihun fi, o ye kuma jɛlenya la. Wa qala akharuna minhum, maa wɛrɛw k'o la, ghayru makhluq, ko danfɛn tɛ. Wahuma, danfɛn don ani danfɛn tɛ, kuma fila in, muttafiqani, u bɛɛ bɛnn'a kan, ala anna af'ala al-ibadi, jɔnw bɛ baara minnu kɛ, kulluha, jɔn ka baara bɛɛ, makhluqatun lillah, bɛɛ ye danfɛn ye Allahu ta'ala ye, a bɛɛ. Wa balagha jamun, jamakulu dɔ ye kɛnfɛn seli kɛ minnu na, fa kafaru man qala, olu yɛrɛ ko olu ye maa kɛ kafiri ye, maa min mana ko bi khalqihi, k'a fɔ ko danfɛn ko danfɛn don, lima yalzamu alayhi min khalqi kalamihi, maa bɛ kuma mun b'i da ta'ala, kabini Ala ka kumakan dali la ta'ala, li'annahu ta'ala qala, Allah ta'ala masa ko, fa'alam, a ko Ala kira ma ko e k'a dɔn, annahu, k'a fɔ ko ɲɛ, la ilaha illallah, maa wɛrɛ tɛ ni Allah ta'ala tɛ. Fal mutakallim, kumabaga, biha, ni maa min ko a dan la ilaha illallah, qati'un bi kalamihi, a tigilama tigilama n'a ka kuma ye, bima, ni fɛn ye, laysa bi makhluq, fɛn min tɛ danfɛn ye, parce que la ilaha illallah, Ala kɔni tɛ danfɛn ye. Kama anna qari ayatin, maa min sisan e bɛ ka kuranɛ kalan, n'i ye kuranɛ aya kelen kalan, yasiru qari'an bi kalamihi, i bɛ laban Ala ka kuma kan, i bɛ k'o de kalan, Ala ka kuma kan, i bɛ k'o de kalan, masa min n'a se kɔrɔtalen bɛ haqiqatan. Warudda bi anna hadha jahlu, ye dɔw ye nin kuma in lase ko nin ye jahiliya de ye, wa ghabawatu, ko kodɔnbaliya don. Idh iman, limaniya, wifaq at-tasdiq bil jinan, a ko limaniya yɛrɛ ye min ye bɛnɲɔgɔnya la, o de ye dusukun ka tiɲɛtigiya kɛ ni la ilaha illallah ye. O tɛmɛnen kɔ, wa iqraru bil lisan, nɛn ka sabati. Wa kullu minhuma, dusukun ka tiɲɛtigiya ani nɛn ka sabatili, o kelen kelen bɛɛ lajɛlen, fi'ilul abdi, o ye jɔn ka baara de ye. Wa huwa, jɔn, makhluqun, jɔn yɛrɛ ye danfɛn de ye, lillahi ta'ala, Allahu ta'ala ye. Wa aidan, o tɛmɛnen kɔ, diinɛ dɔnnibagaw ko la yakunu al-maqru'u qur'anan illa bil qasdi, kuranɛ min ni maa bɛ k'a kalan, k'a tɛ kɛ kuranɛ dɔ ye f'i k'a kɛrɛkɛrɛ ni dusukun ye de. Kalanfɛn, k'a tɛ kɛ kuranɛ dɔ ye f'i k'a kɛrɛkɛrɛ ni dusukun ye. Wa aidan, o kokura, yalzamu anna kulla ma, fɛn o fɛn, anna kulla dhakirin, bal kullu mutakallimin wafaqa kalamahu ajza'a min al-Qur'an, qad qama bihi ma laysa bimakhluqin min ma'ani kalamihi. Nin na a b'o lazimi ka fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye zikiri kɛ, walima maa maa n'i kumana, i ka zikiri fɛn walima i ka kuma fɛn ani kuranɛ jusugu dɔ bɛnna, kuranɛ kalanfɛn dɔ, i ka kuma fɛn n'o bɛnna, qad qama bihi ma laysa bi makhluqin, o tuma i wulila ka jɔ ni fɛn min ye, o tɛ danfɛn ye, kabini Ala ka kumakan min kɔrɔ min b'a la. Wa dhalika mimma la yaquluhu dhu lubbin, hakilima tɛ nin fɔ. Wa aidan, almutalafizu bi shahadatayn, ni maa min n'o ko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, lam yaqsid bihi qira'atan, a tigilama a ma kalan, a m'a dabɔ kalan kama, bal liqrar, a y'a dabɔ sabatili de kama, bi tasdiq, ni tiɲɛtigiya ye. Walhasil, kuma jɛlen ye min ye, anna alwajiba, fɛn min wajibiyalen don, i'tiqaduhu anna kulla ma qama bi qari alqur'ani hadithun, fɛn o fɛn ni kuranɛ kalanna wulila ka jɔ n'a bɛɛ ye sindin fɛn ye, li'annahu in qama bihi mujarrada talaffuz, n'a wulila ka jɔ n'a ye dala fɔli gansan de kosɔn, wal malfuz, fɛn min bɔ adamaden da ka fɔ, li adami fahmi, ne faamuya t'a la, lima yaqra'uhu, a bɛ kɛrɛfɛ min kalan, ale bɛ ka min fɔ, a tɛ k'o faamuya, fa zahirun, o ye kɛnɛkalan de ye. Bari a talaffuz, ka kuma bɔ i da k'a fɔ, amrun, o ye koɲɛ ye, i'tibariyun, dɔnnibagaw fɛ yen, o ye taasiminɛfɛn de ye. Wa huwa, taasiminɛfɛn o fɛn, hadithu, a bɛɛ ye sindifɛn ye, maana a bɛɛ ye danfɛn ye, li'annahu masbuqun bima yu'tabaru bihi, a bɛ taasi bɛna minɛ ni fɛn min ye, o bɛ a kɔnnen bɛ n'o de ye. E ye kuma dɔ de fɔ, i bɛna kuma dɔ fɔ ka d'a kan, i ye fɔlɔ min fɔ dɛ, o de bɛ da filanan in kan. Wal malfuzu sabaqahu al-adam, maa bɛ kuma min bɔ i da k'a fɔ, sani i k'a fɔ, a y'a sɔrɔ a ma fɔ o. Bɔn, a y'a sɔrɔ a ma fɔ min fɛ, o ye danfɛn de ye. Fa yastahilu qadamuhu, k'a fɔ ko e ye min fɔ nin ye, k'o bɛ kɛ galinge ye walima fɔlɔfɔlɔ fɛn ye, o tɛ k'o ye. Wa in qama bihi ma dhalika alfaham, o tuma na sa. Nin n'a a ɲɔgɔnw don. Silamɛw, a ye silamɛkɛ limaniya koɲɛ, ale ka gɛlɛn fo ka taa se a dan bɛɛ lajɛlen na. O de kosɔn silamɛya kɔnɔ, silamɛya b'a ɲini silamɛkɛ bɛ fɛn min fɔ i da la ani baara min n'i b'a kɛ, o kelen kelen bɛɛ lajɛlen a k'a sɔrɔ ani min f'i ye. Sedina Jibiri Umaru ye hadisa min nati, o hadisa n'o ye silamɛya min fɔra kɔnɔ, limaniya min fɔra o kɔnɔ, alihisan min fɔra o kɔnɔ, i ka baarakɛta ni ninnu ka bɛn. N'o kɛra, bari n y'a f'i ye n ko nin hadisa in, usulutigiw ye ninnu de kɛ diinɛ yɛrɛ lasili ye. Diinɛ yɛrɛ lasili, n'i b'ale kɛ dɔrɔn, i tɔgɔ ye diinɛ mɔgɔ. N y'a fɛ fɛn saba faralen de ye ɲɔgɔn kan, o de ye diinɛ ye. O fɛn saba ye jumɛn ye? Limaniya ani silamɛya ani al-ihsan. N'o saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ, diinɛ sabatira, diinɛ nana. O tuma o diinɛ min sabatira, n'o diinɛ nana, i b'i jija olu ka sabati i bolo, parce que lisanu de ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye. Dɔw b'a fɔ ko n'i bɛ ko kɛ k'i k'i concentré. Concentration bɛ silamɛya kɔnɔ. O concentration ye jumɛn ye? O ye lisanu ye, parce que lisanu de ye i k'a kɛ komi Alahu taala ɲɛ b'i la, i ɲɛ bɛ Ala la. E bɛna, e min bɛna seli, i ɲɛ bɛ Ala la, i bɛ ka seli kɛ ale Ala ye. N'i ɲɛ t'a la, i k'a dɔn k'a ɲɛ b'i la. N'i b'o kɛ dɔrɔn, o b'a sɔrɔ i faralen ɲɔgɔn kan. Fɛn min n'i ɲɛ b'a la, i ɲɛ si dusukun bɛ sin o dɔrɔn de ma. Ni adamaden ɲɛ bɛ fɛn min na, dusukun bɛ sin o dɔrɔn de ma. Nin de ye seli ko gɛlɛya. Seli nafigi, a tɛ seli man bon nafigi bolo. Bon, parce que a dun tɛ se ka kɛ fiyewu f'a k'a sɔrɔ dusukun ɲɛsinnen bɛ Alahu taala ma. Ni dusukun ɲɛsinnen bɛ Ala ma, e yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ Alahu taala ma, o tuma i bɛ seli min kan k'a k'o kɔnɔ, n'a kɛra miniti 5 ye, i kisilan b'o kɔnɔ. Selifana ni lansara kɛra miniti 5 ye, i kisilan b'o kɔnɔ. Fitiri n'a kɛra miniti 5 ye, i kisilan b'a kɔnɔ. Safo n'a kɛra miniti 5 ye, i kisilan b'a kɔnɔ. Fajiri n'a kɛra miniti 5 ye, i kisilan b'a kɔnɔ. Miniti 5 sigiyɔrɔma 5, o ye joli ye? Miniti 25. 24 heures kɔnɔ, ni miniti 25 b'i kisi. A b'i kisi n'a sɔrɔ dusukun bɛ yen de dɛ, ka ɲɛsinnen bɛ Ala ma de dɛ. Seli yɛrɛ tɔnɔ i y'o de ye. O tuma nka sa maa tɛ seli to yen ko ne dusukun hadarilen tɛ. I bɛ don a rɔ, i bɛ ŋaniya siri. Ŋaniya kɔni, o ye wajibi ye. N'i donna a kɔnɔ, i bɛ to seli in de ka dɔɔni dɔɔni, parce que komi Ala yɛrɛ ko: fala uqsimu bishafaqi wal layli wa ma wasaqa wal qamari idha ittasaqa latarkabunna tabaqan an tabaqin. A ko Ala ko k'a y'i kali ni shafaqi bilen, ni tile binna, bilen tɛ tile fɛ. A y'i kali ni su ye, ani su ye dibi don fɛn min da la, o ye danfɛn bɛɛ ye. A y'i kali ni kaloden ye, n'a dafara tile 14 su la. Kalili jaabi ye jumɛn ye? A ko aw bɛna yɛlɛ lahala ka bɔ lahala ma, lahala ka bɔ lahala. O ye jumɛn ye? Maa bɛ don silamɛya la don dɔw la, i don tuma a y'a sɔrɔ limaniya jɛlen tɛ. I b'a baara daminɛ, i b'a kɛ dɔɔnin ka taa. A y'a sɔrɔ jufa kɔnɔfɛn dɔw b'i bolo, kɛrɛfɛ kamankɔrɔfɛn dɔw b'i bolo minnu tɛ bɛn Ala ma, nka sa i yɛrɛ sɔn k'olu bila ten fiyewu. I bɛ to a la don o don. N'i bɛ seli, ni seli bɛ ɲa, ni alimami ɲuman bɛ ka seli n'i ye, n'i bɛ seli o kɔfɛ, kalan ɲuman bɛ ka kɛ, i b'i fara ɲɔgɔn kan don o don. Fɛn minnu b'i bolo kɛrɛfɛfɛn na, n'o tɛ bɛn Ala ma, i yɛrɛ bɛ laban ka tugu a la dɔɔnin dɔɔnin. Seli de b'a to i b'o o bɛ kɛ, o bɛ bɔ i bolo dɔɔnin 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 dɔɔnin. I bɛna o bɛɛ bila fo ka n'a tɛ k'i ɲɛsin Alahu taala kelen pe ma, parce que a ye nin de fɔ sahabaw ye suratu nisa'i kɔnɔ. A ko: wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaghuna arada alhayati ad-dunya fa inda Allahi maghanimu kathiratun kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Ni sahaba dɔ don, sahabakɛ in a ye Usama don, a ye dugu dɔ tun bɛ, dugu bɛɛ ye kafiri ye, silamɛ si t'a dugu kɔnɔ maa kelen kɔ. O silamɛ kelen min fana bɛ yen, tuma min ni silamɛya fanga wulila, ni silamɛya fanga ye bonya baara daminɛna, dugu bɛɛ, dugu bolila silamɛya ye. Ale ma sɔn ka taa yɔrɔ la, ale tora yen kulubu kɛrɛfɛ. A y'a ka sagaw yɛlɛ kulu sanfɛ, a yɛrɛ yɛlɛla k'i da sagaw ni dugumala cɛ. A sirannen bɛ ni maa minnu ni mɔgɔw bɛ na ni kafiriw don, u kana na taa a ka baganw minɛ. Bon, dugulamɔgɔw taara k'ale to. Silamɛw nata nakan bɛɛ, u bɛ la ilaha illallah bɛ ko u bɛ k'o da kungo kɔnɔ, ani Allahu akbar, u bɛ k'olu fɔ. A y'o mankan mɛn min kɛ, a ko nin ye n balimaw ye. A jiginna k'u kunbɛn, a jiginna k'u kunbɛn min kɛ, a ye sahabaw yɛrɛ ko Allahu akbar, la ilaha illallah muhammadu rasulullah, Allahu akbar, la ilaha illallah muhammadu rasulullah, Allahu akbar. O sababu k'ale y'a filɛ ko cɛ in bɛ ka nin fɔ, k'a tɛ k'a fɔ ni jɛlenya ye, k'i b'a sɔrɔ a siranna an ka npan de ɲɛ. Ale u ye sagaw ye min kɛ, o ɲɛ bɔra sagaw fɛ, a ye muru ye ka cɛ faga, ka la ilaha illallah to a da. Cɛ fagalen, kuranɛ aya jiginna o yɔrɔ bɛɛ. A ko ya ayyuha alladhina amanu idha darabtum fi sabilillah fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaghuna arada alhayati ad-dunya fa 'inda allahi maghanimu kathiratun kadhalika kuntum min qablu famanna allahu alaykum fatabayyanu inna allaha kana bima ta'maluna khabiran. Sadaqa allahu alazim. Aw muminu, n'a bɛ taama, n'a bɛ jihadi kɛ Ala ka sira fɛ, a ye kow sɛgɛsɛgɛ k'o ɲɛdɔn. Ni maa min ye salamu di aw ma, a kana fɔ k'e tɛ mumini ye. A y'o ka kan'o fɔ, bari an ɲɛ bɛ nafolo la a bolo, n'a bɛ nafolo ɲini. A ko ganima sɔrɔ caman bɛ Alahu taala bolo min tɛ cɛ in ta ye. A ye cɛ in faga ka da mun kan? Wari min b'a bolo, o don wa? A ko hali aw yɛrɛ, n'a ko ni cɛ ka silamɛya jɛlen tɛ, aw yɛrɛ fana tun bɛ tan o. A y'o de fɔ sahabaw ma ko aw yɛrɛ tun bɛ taa silamɛya daminɛ tuma, aw donna la, aw donna la an gɛrɛn de kan, taalen ɲɛfɛ aw nana tilen. Bon, a ko cogo don, n'a bɛ ko o ko bɛ kɛ, n'i ye ko ye, kana girin k'a fɔ, a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ, i k'a a ka a k'a ɲini. Ala dugulen dɔ, a bɛ baara min kɛ, ni kuranɛ aya jiginna k'a fɔ Ala kɛra sa ninnu kana sahabakɛ nana, sahabaw nana n'a sa ka dantigɛli kɛ, Ala kɛra ye kuranɛ aya kalo ye. A ko cɛ ma ko maa bɛ la ilaha illallah fɔ i ɲɛna, i bɛ tila k'o faga, ko o tigilamaa siranna n ba nin ye. A ko yala i y'a sɔn ci, a disi fara k'a sɔn bɔ k'o ci k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a bɛ k'a fɔ Ala jati walima n'a sirannen bɛ wa? Ko a ɲɔgɔn kana aw sɔrɔ bilen. O tuma maa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i donna silamɛya la, i ka silamɛya jɛlen t'a daminɛ, i bɛ taa ɲɛfɛ de, don o don dɔɔnin bɛ fara a kan, a bɛ ɲɛ i bolo, don o don dɔɔnin bɛ fara a kan, a bɛ ɲɛ i bolo. O tuma o min bɛ ɲɛ i bolo sa taalen na diɲɛ, fɛn jumɛn y'a ɲa? Limaniya de y'a ɲɛ i bolo. Fɛn jumɛn y'a ɲa? Silamɛya de y'a ɲɛ i bolo. Silamɛya baara min n'i bɛ k'o kɛ, o de y'a kɛ. O de kosɔn ko limaniya a bɛ jiidi, a bɛ nagasi. N'i bɛ bato kan k'a kɛ, i ye sun kɛ, sun sɛgɛn i m'o lajɛ, i ye seli kɛ, seli sɛgɛn i m'o lajɛ, i ye jaga bɔ, nafolo diya i m'o lajɛ, i ye hiji kɛ, sɛgɛn min b'o la i m'o lajɛ, ashadu an la ilaha illallah i y'o fɔ, Ala ka masaya i y'o sabati, i ma i ɲɛ don dɔwɛrɛ si la. N'i b'o ka don o don, nɔɔrɔ dɔ bɛ fara dusukun nɔɔrɔ kan. O nɔɔrɔ min bɛ taa, o de bɛ dusukun ko k'a jɛya. Ni dusukun nɔɔrɔ jɛyara, ka n'a a tora ka nɔɔrɔ ka taa, n'a tora ka nɔɔrɔ ka taa, fɛn bɛɛ bɛ laban i bolo ka kɛ fu ye, f'an mana kɛ Alahu taala ka masaya ye. Nin don Ala sago aw sagoya b'a la. Kuma limaniya baabu in, an ye masayala dɔ de fɔ aw ye, masayala tɔw bɛ yen. Alabato jɛyali Alahu taala ye bato kɔnɔ, n'i bɛ bato kan k'a kɛ, k'a kɛ k'a cɛɲa, k'i majigin Ala ye, k'i dusukun bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ. N'i donna silamɛya baara la, ani i bɛ ka masa min bato, a kɛ komi o ɲɛ b'i la. Ni ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn, silamɛya baara bɛ ɲa. Isan dɔ ye jumɛn ye? An ye hadara e min bɛ Ala bato, i ka hadari i dusukun na, anna alhaqa, k'a fɔ Ala muttali'un alayhi, Ala ɲɛ b'i la i ka bato tuma, yara kulla ma ya'mal, i bɛ ka baara o baara kɛ, a ɲɛ b'a bɛɛ la. Kana nafigiya k'a kɔnɔ, kana yɛrɛ yira k'a kɔnɔ. O tuma n'i ye ninnu kɛ, Ala bara ale ɲɛ b'i la. Ni lahala fila ni ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ, tuthbiruhuma ma'rifatullah, Ala dɔn de bɛ nin lahala fila kɛ sabati adamaden dusukun na, wa khashiyatuhu, Ala ɲɛsiranya de b'a kɛ. Nawawi ko, a ko innaka innama tura'i al-adab al-madhkura, wagati min n'i bɛ ka ladabu minnu fɔ, an bɛ ka ladabu minnu f'i ye, n'i bɛ k'olu tanga, idha kunta tarahu, n'a sɔrɔ e ɲɛ bɛ Ala la, wa yaraka, Ala ɲɛ b'e la, likawnihi yaraka la kawnuka tara, a tɛ k'a fɔ ko e kɔni ɲɛ b'a la. O misali de dilen d'i ma, i b'a bato komi ɲɛ b'a la, nka sa o tɛ dɛ, Ala kɔni ɲɛ b'i la. Fa huwa daiman, bari sanga ni wagati bɛɛ, yaraka, a bɛ i ye. Fa ahsini ibadatahu, o tuma ala i bɛ bato min kɛ a ye, o kɛ k'o cɛɲa. Wa in lam yarahu, hali n'a sɔrɔ i ɲɛ t'a la. Fa taqdirul hadith, ala kira ye hadisa min fɔ nin ye, fa in lam takum tara, n'a sɔrɔ ne ɲɛ tɛ ala la, fastamirri, e ka duumi ala ihsani ibada, bato kɛcogo ɲuman kan, fa innahu yaraka, ala ɲɛ b'i la. Ayiwa, ni hadisa min fɔra nin ye a dɔ ɲɛfɔli ye aw ye. Seydina Ali, Seydina Jibril ye kira ɲininka, a ko mata asaa, ko alikiyama bɛ don sanga jumɛn? Ayi, mata taqumu saa, ko alikiyama sanga bɛ don wagati jumɛn? Kira ko a ma ko manil mas'ulu bi a'lama min as-sa'ili, a ko maa min ɲininkara, o ka o t'o ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲininkalikɛbaga kan. Maa min ɲininkara, o t'o ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲininkalikɛbaga kan. Bari ala istasara bi ilmiha, ala kelen pe dɔrɔn de bɛ alikiyama dɔli ɲɛ dɔn. Parce que kira nana o kuma tɔ de kɛ, a ko la ya'lamuhunna, a ko maa si t'o ko duuru dɔn f'a mana kɛ Alahu taala ye. Kɔrɔ jumɛn ye? Ni inna Allah indahu ilmu saa, alikiyama sanga dɔɔnin bɛ ala de yɔrɔ. Wa yunazzilu al-ghaytha, ale de bɛ sanji jigin, sanji bɛna wagati de b'o dɔn. Wa ya'lamu ma fil arham, fɛn min bɛ denso kɔnɔ ale de b'o dɔn. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan, ni si t'a dɔn i bɛ min kɛ sini. Wa ma tadri nafsun, ni si t'a dɔn bi ayi ardin tamut, yala i bɛ sa yɔrɔ min, maa si t'o dɔn ni Alahu taala tɛ. O tuma ninnu minnu filɛ, an ye ninnu sɔrɔ ka fɔ aw ye bi, silamɛw, lɛri sera, an b'an wasa don ni na ka dugawu kɛ. An b'a fɔ rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. اللهم فارج الهم، كاشف الغم، مجيب الدعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما، أنت ترحمني فارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. O cogo don, an ye kuma min daminɛ.